Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ jɛgɛjɛ ni y'an sigilen kunnafoni balan la kunnafoni balan ale bɛ lase jɛgɛ fɔ kumasoba in fɛ min ye juwakun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn ni ka kun cɛ juma bi ale ye araba ye bi ye marsikalo tile 29 siga t'a la kuma marsikalo fana ale bɛ ka taa dɔɔni min ye avril ye o bɛna kun bɔ siga t'o la jɛgɛjɛ dugu n'ale jɛra bi girin donso bɛ na kungota fan dɔ min ye kunnafoni balan maaw de b'u sigi k'a lamɛn Mali kɔnɔ cogo min na Mali kɔfɛ o cogoya kelen na an bɛ sunkalo kɔnɔ sunkalo fana ale bɛ ka tori ka taa ko n'i ye dunankɛ ten baraba ye don dɔ i b'a tɔn baraba ye siga t'o la ko bi ye tile joli dɛ nin y'a dan ne ko nin kelen ma ne ka jate in tilennen don a tan ni duurunan ye bi ye ne ka jate tilennen don n'a tilennen don dɛ parce que ne y'a daminɛ don min na a bɛ komi i sigalen don i yɛrɛ la ne ko ni n'a tilennen don n'a ma kɛ numu jate a tilennen ɲuman bi y'a tan ni duuru dafalen o tuma an n'o kɛ fulaw ta ye n'o tɛ an ka temps yɛrɛ ma se fɔlɔ jango 15 an ta ma se fɔlɔ o maa b'a fɛ an k'an si kɛ nin ko in na a bɛ jate kalo kelen tɛmɛli tɛ baasi ye o tuma sɔɔni sisan min ye finiko ye wuli ka jɔ bɛna kɛ ka ɲɛsin u ma finiko ani misiko selimafini ko misi da ka gɛlɛn dɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen k'a ka jigin yanni seli cɛ n'o tɛ kunnafoni minnu bɛ yen alima beta ye ko da gɛlɛyara misitigiw fana ko o tuma la ni sunkalo de sera ninnu fɛnw bɛ gɛlɛya wa sabu i n'a fɔ san tɔw ni nin don ninnu waati tɛ kelen ye traite ko don Mali ko bɛɛ kɛ bɛ traite ko ye ni min traite sera olu fana baarakɛlaw bɛ n tɛ san sɔngɔ da u kan n'o traite banna o bɛ kɛ ka sɔrɔ olu kɛra banna ye mais u bɛ san bɛɛ kɛ u bɛ ka bagan balo ka ban mais ni heure nin na de dɔ farala bagan ko dɔ farala turuto kan ayiwa o tuma ala ka hakili ɲuman d'a ma nafolo min ye bi ye Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne min ye dɛmɛ kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ an b'a da lamɛnbaaw tulo kan hali bi karamɔgɔ Dabatungora a bɛ jamana kɔfɛ ayiwa ni ala ni kira sɔnna ma sini alamisa a bɛ se kɛnɛba in kan yan min kan da don kunnafoni balan la ale bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la Amadu Ali Konare ale tun taara mission na min ye mission in sa a ma laban jankoro kɔ o tuma min jɛ ka dugawu kɛ ala ka nɔgɔya don ko la min ye journaliste Boubacar Traoré ale fana sen bɛ kirike la adamadenya kɔnɔna la nin tɛ ba kɔnɔ ko maa mana maa mugan bɔ cogo don dɔ balina ko bɛna bɛɛ la o tuma min ye jɛgɛfɔ ye bolodogɔni kelen tɛ bɛlɛ ta jɛ ka baara de bi yan ni ala ni kira sɔnna ma kunnafoni minnu b'an bolo kɔrɔ yan an bɛna an da don o la sisan siga t'o la Mamutu Bwajabati min ye maa nakun o ka fisa n'i yɛrɛ ye o tuma an sigikun ye min ye o ye kunnafoni jɛlen k'a da ka di kanubaw ma nin waati na an b'a ɲini fɛ i k'i bolo don min ye Nouvelle Horizon ale ye min fɔ i k'a lakali kanubaw ye an bɛ jate Nouvelle Horizon sɔgɔmaden na maa min ka sɛbɛnni don o de ye Mahamani Touré Mahamani Touré ko min ye Banbanciya wale ye hali bi min ye Nara gendarmerie i b'a ye k'a fɔ Banbanci u ɲɛ don bɛ yen na sɛbɛnnikɛla ko a ko kunna sini ntɛnɛn ne ka dugu jɛ kunu tarata la min kɔni ye mugukan ye tigɛma don la min ye nin poste de gendarmerie ye maa bɛ se k'a fɔ brigade tɛ nka poste don kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ u man ca kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Murujan ale bɛ Nara région fɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ siɲɛ kelen tɛ fila tɛ tuma bɛɛ min ye bingali wale o bɛ tani ka nin poste in sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko hakili lajiginna min ye a ɲɛmaa dɔ yɛrɛ delila ka minɛ jihadisiw fɛ an bɛ don min na hali bi kibaruya ma sɔrɔ o la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Banbanci ninnu u ye nali daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 22 min ye mugu cikan ye o mɛnna dɔɔni maa minnu tun bɛ hali n'u man ca nka u b'u bila kun dɔn u y'a yira k'a fɔ jugu tɛna mɔnɛ don an na bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa jugu minnu taara an bɛ jate i b'a ye k'a fɔ u kun dagosi ka bon kosɛbɛ min ye pick-up ka taa bila motow la u y'u kunda min ye poste de gendarmerie kan ni ka sin ka kɛ hiri ye ten sɛbɛnnikɛla ko min ye Kalachnikov kɔpu ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nɛgɛden bɔkan ma nɔgɔn dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye ko dɔ wɛrɛ daminɛtɔ ye bɛɛ lajɛlen ka datugu i da la ni ka kɛnɛ k'a to cɛdenw bolo sɛbɛnnikɛla ko maa minnu tun bɛ u ye mugu wuli jugu y'a wuli a ma ɲa min kɔ kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ n'o ye Mali gendarme ye o tuma n'a dun k'a fɔ ko jugu ka ca n'an ye u ye réplique kɛ n'a fɔra kɛlɛ la ko réplique o de ye joona ka bɔ i jɔyɔrɔ la ni k'i kɔmasegi joona ka t'i labɛn kura ye ni ka sɔrɔ ka jugu ka kɛlɛ ka sebaya sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw u y'o de baara boloda sɛbɛnnikɛla ko min ye kɛlɛkɛcɛw bɔli u jɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ni ka t'u labɛn ka laɲini kɛ min ye renfort bɛ se ka na cogo min na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ
yira k'a fɔ k'a daminɛ 22h renfort yera min ye minuit waati ye sɛbɛnnikɛla ko yanni renfort bɛ na cɛden minnu bɛ kɛnɛ kan u y'u sinsin k'u banban nɛgɛ k'a ci fo ka taa fɔ sa min ye bamanciw ye f'u ye kɛnɛ minɛ waati min na sɛbɛnnikɛla ko a y'a yira k'a fɔ bamanciw bɛ kɛnɛ minɛ tuma min na min ye mobili fila tun bɛ mobili kɔrɔnin fila u dusukasibaatɔ ye tasuma don olu la sɛbɛnnikɛla ko a ko chef de poste o ka bureau min bɛ yen u ye ta don o la gendarmew bɛ sigi gaba min kɔrɔ u ye ta don o la ni k'u kɔ kɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye renfort nalen waati min na i b'a ye k'a fɔ gendarme minnu bɛ Murujan u ye bamanci ninnu ɲini dibi la wo kɔnɔ kulu la ka dɛsɛ u y'u ɲini ka dɛsɛ o kuma kɛra baara ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate n'a dun k'a fɔ ko jugu ninnu nana cogo min o taara ten min kɔni ye gendarme kelen ma jogin maa ni ma to a la o tuma min kɔni ye mobili kɔrɔnin fila ye u ye mɔnɔ don olu la ni ka tila ka gendarme bɛ sigi gamin kɔrɔ ka taa don o la a ko n'a dun bɔra o la ko Mali gendarme b'a fɔ ko tabarikala sɛbɛnnikɛla ko renfort min bɛ yen olu kɔni kalinkan don u tɛ siran bilen u t'u kɔmasegi bilen maa minnu nana mɔnɔ don an na fo k'u ɲini f'u mana yɔrɔ yɔrɔ u mana kɛ wo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ratissage n'o fɔra kaban o de ye munumunu ye min ye dugumɔnaw ye min ye kulu sanfɛlaw ye ratissage de bɛ senna nin waati la min ye sanfɛla ni dugumɔna ye min kɔni ye ni bamanci ninnu ye an bɛ jate kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ to ka bamanciya wale ta ni ka Murujan poste sɛgɛrɛ o de ye Yad Agali ka maaw ye o kuma o ladɔnnen don Jésus maaw kɔni Yad Agali i b'a dɔn terroriste tɔn min bɛ Mali la a ka ca a bɛɛ n'a ka zone don a bɛɛ n'a ka opération kɛcogo don min ye Yad Agali ko cɛ tɛ muso tɛ nin y'o ka cɛdenw de ka hakilina ye o kuma min kɔni olu ka baarakɛcogo cɛjugu a ko an ka kɛlɛkɛcɛw an bɛ jate kunun ni bi yɛlɛma don bɛ kow la min ye mɔnɛ kana don anw na k'i da ka sunɔgɔ o banna pewu kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Touré ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate halisa an bɛ to Nouvelle Horizon kɔnɔna na kunnafoni jɛlen dɔ bɛ yen nɔ o di kanubaw ma kosɛbɛ an bɛ jate Nouvelle Horizon kɔnɔ sɛbɛnni min bɛ bi o bɛ Mali sanuko kan an ka taa Kangaba cercle de Kangaba an bɛ jate yen kɔni kɛn bɛ lahara bɔlɔnba ye sabu n'a fɔra ko dugujukɔrɔ nafolo sanu yera yɔrɔ yɔrɔ la jamakulu de bɛ firin ka kɛ kan n'i y'a lajɛ min kɔni ye dugu dɔ bɛ yen an bɛ jate ba ye k'a fɔ tile tɛ bɔ ka bin abada n'a ma dunan caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Kangaba yɛrɛ marabolo lajɛ dugu tɛ yen ko sanu tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na min kɔni ye dugujukɔrɔ nafolo ye dugujukɔrɔla sɔnsɔnnen b'a la fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko dunanw de bɛ ka na sanu bɔ min ye jɛlenya kɔnɔ ni ka tila ka taa bila dogodogonin na sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ dogodogonin na k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo an bɛ jate olu de dagosi ka bon fo ka dama tɛmɛ n'i y'a lajɛ min ye DGM ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka fara min ye minisiriso kan minisiriso min ka baara bɛn bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ma ni ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma DNGM a bɛ jate Mali sanuko Mali dugujukɔrɔ nafolo a bɛɛ lajɛlen bolo de ka yamaruya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye munumunu salo boloda ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ Kangaba nin baara in nin tɛ Mali ka nafa ye nin tɛ Mali ka tɔnɔ ye o tuma maa minnu bɛ n'u ma yamaruya mun na u bɛ taa nin dagabana mansinw da don an ka dugukolo la ni ka walankata ka sanu ɲini ka dugukolo tiɲɛ ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye Mali tɛna fɛn sɔrɔ a bɛ ka kɛ dugu min na o tɛna fɛn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye hakilina min boloda ni ka taa mɔmɔli kɛ mɔmɔli u y'o boloda an bɛ jate min kɔni ntɛnɛn don ye masikalo tile 27 min kɔni ye sanu bɔla dogodogonikɛlaw maa min bolo tara k'a dɔw ko a bɛ t'i jɔ maa 100 ni ɲari la sɛbɛnnikɛla ko faso malidenw b'a la i n'a fɔ dunanw fana b'a la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ équipe min taara nin baara in boloda o de ye colonel major Nicolas Cissé o n'a ka cɛdenw olu de kɔni taara saloli boloda sɛbɛnnikɛla ko saloli in bɛ kɛ tuma min na DNGM cɛbaw olu bɛ kɛnɛ kan ministère de mines et de l'énergie cɛbaw bɛ kɛnɛ kan min ye Kangaba dugutigilakaw ye baara ma k'olu kɔ abada u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye maaw yamaruyabaliw ye olu mun bɛ ka na Mali sanu bɔ u bɛ ka kɛ ka da kun jumɛn kama u bolomada yɔrɔ n'u jigi da bɛ fɛn jumɛn kan o tuma min kɔni ye yamaruya sɛbɛn min ye permis ye o ti maaw ma bolo k'u ka bolo ta ka da bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko bolo ta ka da kan min ye dunan caman ye k'a daminɛ chinois la ka taa bila anw yɛrɛ maliyɛnw la maa min bɛ yen n'o de salola maa 100 ni ɲari ko minɛn yer'u bolo minɛn mun ka bon hakili ma
sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate min ye maa 100 ni ɲari ka cɛli kɔfɛ u ye minɛ minnu minɛ u bolo min ye i b'a ye k'a fɔ pelle chargeur o 7 ye pick-up o belebele o 2 ye ka taa bila min ye moto pompe ye o 4 min ye tricycle n'o ye moto sen 3 ye o 2 ye n'i y'a lajɛ hali bi groupe électrogène o y'u ka baarakɛ minɛn ye o 4 sɛbɛnnikɛla ko a ko minɛn minnu minɛlen filɛ nin ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni taara lasɔmi min ye yɔrɔ la n'o ye an ka kiiri tigɛlamɔgɔw ka yɔrɔ ye sabu olu de bɛ ka baara in boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko kiiri tigɛlamɔgɔw olu de ye yamaruya di ni ka nin sɛgɛsɛgɛli baara in boloda sabu min ye jamana baara ye a bɛ kɛ sariya kɔnɔna la ni maa min m'a kɛ sariya kɔnɔ i ni min ka kan Mali sariya a kan ka min da i kan n'o ye dugujukɔrɔ nafolo bɔli ko ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Seydou Konate ye a ko min ye colonel major Nicolas Cissé a n'a ka cɛdenw ye an bɛ jate k'u y'a yira k'a fɔ u kɔni k'u tɛ pan dugu kunna k'o ka dɔgɔn maa o maa bɛ yen ko de bɛ ka sanu bɔ dibidibi la maa o maa de bɛ yen ko permis t'o bolo an bɛ jate k'a bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ min ye kangaba ye janko a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ni dun y'a lajɛ sanu min bɛ bɔ kangaba marabolo kɔnɔ an bɛ jate a bɛ t'i jɔ min ye sɛfɛwari miliyari kasabi caman caman ye a ko kɔrɔmasuru ye mun ye min ye san tɛmɛnen n'o ye 2022 ye min ye diɲɛ bunakun kɛnɛ kan diɲɛ sugu kɛnɛ kan Mali ka sanu min yirala in na nafolo min sɔrɔla a bɛ t'i jɔ min ye miliyari 2,000 a n'a ɲari ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali ka sɔrɔ lajɛ a ko sanu ka taa bila kɔri la olu jɔyɔrɔ ka bon a la fo ka damatɛmɛ n'an dun ma sanu ko don bɛrɛ la n'an ma kɛ hakili la n'an ma kɛ sariya kɔnɔ ko Mali bolo bɛna bɔ Mali ka nafa n'a ka hɛrɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don ne ko bɔ nin sanu ninnu mana yɔrɔ la gouvernement yɛrɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka taa yɔrɔw labɛn ka baara kan ka kɛ cogo min na a bɛɛ labɛnnen don kulokun gɛlɛya de don n'o tɛ denmisɛnninw n'a fɔra hali bi ko sanu yera Sorotabugu i b'a sɔrɔ sini i b'a sɔrɔ denmisɛnnin bɛ sinikɛnɛ an ka dugu kɔni sɛgɛnna bɔ a bolo i b'a sɔrɔ sinikɛnɛ denmisɛnnin bɛ sanu ni pétrole bɛ Mali yɔrɔ la jama lithium manganèse a fɔra ɲɛna ko sanu tɛ Sorotabugu de sanu bɛ yan a kuma a y'aw labɛn an ɲɛ dogolen b'i la o kuma a y'aw labɛn tɛ foyi f'i ye o sanu bɛ yen i bɛ fama an bɛ yen sira tigɛ mɔgɔw la o kuma a bɛna o labɛn ka taga i sigi an bɛ Bois Jabate kunnafoni k'ale bɛ hakili saniya k'a sɔrɔ i ma ji k'a kan nin waati in na an b'a lajɛ min ye revanche ye ale ko mun la revanche an bɛ jate maa min ye kalimu ta revanche kɔnɔ o de ye sirifukɛ ye n'o ye Mohamed Aïdara Aïdara ka kalimu ka di kosɛbɛ Aïdara ko a ko ɲumanya o ye kɔrɔlen ko ye Mali kɔnɔ nka min ye ɲumanya ye sunkalo kalo kɔnɔ an bɛ jate ba ye k'a fɔ o de kan ka kɛ wale sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ tɔn dɔ bɛ yen n'o ye association pour la protection des orphelins et personnes vulnérables ye an bɛ jate ba ye k'a fɔ association in n'a tɔgɔ yɛrɛ ka di ba ye k'a fɔ ka maaw dɛmɛ maa minnu mago bɛ dɛmɛ la maa minnu mago b'a la siga t'a la sabu dɛmɛ bɛ dɛmɛ bɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye i b'a ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ sunkalo k'a fili k'a kunbɛn a ko falatɔw ka taa bila jatemɛ dɛsɛbaatɔw la maa minnu bɛ n'u cɛw fatura an bɛ jate a dagosi t'u bolo k'a tigɛ k'a su to la k'a bila u da kɔnɔ o t'u bolo fiyewu an bɛ jate min kɔni ye wulikajɔ ye ka t'olu bolo suma sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ o tɛ ban Mali kɔnɔ abada a ko min ye ɲumankɛlaw ye hakili ɲumankɛlaw ye an bɛ jate ba ye k'a fɔ dugu tɛ jɛ ka tile bin ni maa dɔ ma ŋaniya yira a maaninfin ɲɔgɔn na min y'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ ye a ko min kɔni ye maa dɔ bɛ n'o ye Nuhum Sokuna ale ye faso maliden min sigilen bɛ Faransi jamana na a bɛ san caman bɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni ye fondation dɔ sigi an bɛ jate i b'a ye k'a fɔ ni k'a kɛ ɲumanya ye a ko ɲumanya a bɛ k'a kɛ Faransi cogo min na i b'a ye k'a fɔ ɲumanya kelen a bɛ k'o baara boloda ni k'a ɲɛsin jamana in ma a ka ɲumanya a ko ale tɛ maa ɲɛda filɛ a ka ɲumanya bɛ ɲɛsin maaw ma maa minnu n'a ka kan maa minnu mago bɛ a la waati kɔnɔna na a ko ni sanu y'a don kuma tɛmɛ sira ka fisa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko maa min sigilen bɛ ordonnance b'a bolo a dagosi t'a bolo n'i y'o minɛ k'o san u ye i ye doni bɔ a kun maa min bɛ n'a mago bɛ dumuni na n'i ye balo ta ka d'o ma i ye doni bɔ a kun maa min yɛrɛ bɛ yen n'a mago bɛ min y'a ka hakilinaw sabatili la n'i y'o ta k'a sɛgɛrɛ i y'a nisɔndiya sɛbɛnnikɛla ko a ka k'a waati kɔnɔna la a ko o de b'a to a bɛ nafa bɔ a ko n'i y'a lajɛ Mohamed Aïdara n'o ye sirifukɛ ye a ko nin tɔnba in a ko a
ɲɛma a hakilina bɔra maa min na Nuhu Suguna a bɛ jate ko faso maliden dɔ ko foli kan ka ta ka sɛgɛrɛ a bɛ ka ɲumanya baara min kɛ malidenw ye min ye balo fura ka taa bila min ye malidenw yɛrɛ magoɲafɛn wɛrɛ ye a bɛ jate ko maaw de b'a bolo k'a daminɛ Bamakɔ ni ka taa bila région na maa minnu bɛ ka yala ni ka baaraw kɛ a ko maanifin kelen i tɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen mago ɲɛ nka min ye maa damadɔ ye n'olu ye nisɔndiya sɔrɔ i ka mago kɔnɔna la a ko k'i b'i da ka sunɔgɔ hakilina jijira sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Nuhu Suguna ye a ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ko maliden bɛɛ lajɛlen kan ka tugu a kɔ k'a dɛmɛ a ka hakilinaw la ko maa don denmisɛnnin tigɛ k'o ɲuman a bɛ maakɔrɔba tigɛ nɔni a bɛ ka baara min kɛ Mali ye ko Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ ka baara min kɛ farafinna ye ko nin kan ka kan disi gosi yɔrɔ ye o tuma nin kan ka kan ŋunɔnfa yɔrɔ ye nin kan ka kan bolo fila kɔrɔta yɔrɔ ye ko maa man k'i fari faga o la sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi bɛ dɛmɛ min na o tuma ko ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ ko mun tora jamanaden tɔw ye an ka dɛmɛ ta ni ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ a ko nin y'ale ka kunkurunin ye ni ka fara jamanakuntigi ta kan malidenw ka nafa ni tɔnɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mohamed Aidara ye a ko nin kan ka kɛ misali ye misali misa n'o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye jango sunkalo kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen mago bɛ baraji la o tuma min ye sini lahara o kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ la revanche Mohamed Aidara Sirifukɛ ale ka sɛbɛnni don ne ko buwa ni Ala ye nafolo nɔgɔya ye o ni ma mɔgɔw dɛmɛ i bɛ mun de k'a la i na tila ka nimisa kɛ parce que ni foyi tɛ ni nimisa tɛ dɛ ne mana dɔw ye nafolo de b'u kun baga ye nka u ka sigida la i b'a sɔrɔ mɔgɔw tɔɲɔgɔn jinɔgɔ bɛ yen i t'o labɛn kɛ balo kan ka di maaw ma misiriw bɛ yen kuran bɛ tigɛ u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ la wulu bɛ da la a tɛ ku ile k'i gɛrɛ chien méchant homme méchant wulu bɛ da la gardien bɛ da la Ala ka hɛrɛ k'an ye ni maaw nana ko patron bɛ sunɔgɔ la ka sɔrɔ patron bɛ télévision lajɛ la ka kɛ dabaga kuma ye ko jinɛ bɛ karisa la jinɛ bɛ karisa la jinɛ foyi t'a la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ o de ka ɲi maa kuntan don Boy Jabate ni waati na alisa kunnafoni an bɛ taa n'a ye min ye informateur ye ale ko cogo di l'informateur an bɛ jate a kuma bɛ min kan sɔgɔmada in na a ko an ka taa hôpital Gabriel Touré la an bɛ jate sɛbɛnnikɛla ye Jakarija Sanogo ye tuguni Sanogo ko hôpital du Pongé ayiwa Gabriel Touré tɛ Pongé don sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ hôpital du min ye a ko in an bɛ jate min ye hôpitalu tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ nka nin fɛn in a bɛ yɔrɔ min kan kosɛbɛ o na kɛ hôpital du Mali ye hôpital du Mali an kɛrɛfɛ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko de an bɛ jate min ye hôpital du Mali min kɔni ye nin mandi ko ye nin polisikɛn in an bɛ jate n'o ye nin officier in ye ale kɔni dusu y'a kɛɲɛ a dusu y'a kɛɲɛ fo ka dama tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso la a y'a bolo kuru dɛ ni infirmier muso ye k'a taa da la k'a bɔse fo k'a ɲin kari sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate ni yɛrɛ ɲinkari nana cogo di polisikɛ min ka baara ye jamanadenw lakanani ye o ka dɛsɛ lakana na ni ka furakɛlikɛla ɲinkari a ko i b'a sɔrɔ kun de b'a la sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn cogo min na a ko ni polisikɛ a taara n'a den jɛkɔrɔbatɔ ye hôpital du Pongé kɔnɔna la a ko u selen waati min na den kɔni a na kɛ ni sɔgɔsɔgɔnijɛ de tun b'a la an bɛ jate u taara n'a ye min ye laboratoire la i b'a ye k'a fɔ ka taa jolitaw kɛ joli talen joli ka ɲi ka sɛgɛsɛgɛ a na kɛ min ye joli a jaabi bɔli munumunu salo de cayara polisikɛ ɲɛkɔrɔ min ye infirmière min b'a ɲɛkɔrɔ n'o de bɛ ka boliboli baara kɛ an bɛ jate polisikɛ de filɛ nin ka na kumalankolon ta k'o sɛgɛrɛ o fana dusu kasilen a ye polisikɛ jaabi sɛbɛnnikɛla ko infirmière in a tɔgɔ de ko Mariam Kulubali a ko polisikɛ ma e ɲɛ tɛ ne la wa o tuma ne nakun ye e de kelen ye wa ayi yan ye foroba baarakɛyɔrɔ ye o tuma i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni o tuma e kelen tɛ yan koyi maa wɛrɛ bɛ yan an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ polisikɛ ko n tɛ fɛ k'o de mɛn tulo la ne den ta i b'a bɛɛ bila ka t'o de ɲɛnabɔ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate kumaw nana yɛlɛ maa dɔw kɔni bɔra kɛrɛfɛ ni ka na da don ni ɲɔgɔn cɛ o ma polisikɛ bɔ polisikɛ ko n'a ma k'ale ta ye min ye infirmière Mariam Kulubali a bɛna ye sisan
polisiga sina ka bolo kuru dɛ nin ka Mariamu dakalakɛ lajɛ nin ka ka kun gogo i b'a fɔ ko boxeri la ilaha Muhammad sɛbɛnnikɛla ko min ye polisiga kɛlen ka Mariamu da gosi tuma min na joli sina ka bɔ ten min ye Mariamu ye a y'i kuru a da bolo a tɛ se ka kule tuguni basi bɛ bɔ cogo min na a bɛ bɔ ten min ye polisiga a y'a dɔn sa k'a ye kojugu kɛ maaw de kɔni nana bɔ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka na jalaki ɛlɛ ni e ye finitigilaka ye e ni nin man ka bada i ka baara ye min ye o de ye ka dugudenw lakana e man ka dugudenw jangari mun y'i bila nin na a na kɛ ni dusubɔ de y'a bila la sɛbɛnnikɛla ko ni banabaatɔ bɛ maa bolo i tɛ fɛn ye i tɛ fɛn mɛn janko i woloden a ko bana min bɛ polisikɛ den na n'o ye sɔgɔsɔgɔnijɛ ye bana in tun bɛ ka se kundama min ma o de tun ye polisikɛ in degun fo ka dama tɛmɛ ale sina k'a ka jaabi bɔ n'a yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mariamu Kulubali n'o ye infirmière mu ɲin karila ale baarakɛ ɲɔgɔn fana ko ni polisikɛ kɔni ma minɛ sariya tigilamɔgɔw fɛ k'a kiri ka don kaso la a bɛna gɛrɛfu kɛ hôpital di Mali la sɛbɛnnikɛla ko min y'u ka syndicat ye o kɔni wulila ni ka tabali gosi a ye polisikɛ ɲini joona polisikɛ mun tɔgɔ ye Siyaka Bengali Togo la o tuma min ye an baarakɛ ɲɔgɔn ɲin kari a y'a ɲini joona k'a di kiiritigɛlaw ma n'o tɛ an bɛna an kɔ don baara la dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye syndicat ye bagabagali min kɛ an bɛ de ko jaabi yer'o la koyi sabu min ye polisikɛ ye n'o ye Siyaka Bengali Togola ye u y'a ɲini joona ni ka bolo d'a kan a bɛ jate a bɛ bolo la nin waati la min kɔni ye polisikɛ ye a min k'a la koyi a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale dusu bɔlen de kun don a ko ni maanifin dusu bɔra i tɛ fɛn ye kuma dɔ la jango k'u k'a faamu koyi banabaatɔ b'i bolo o ko tɛ ka teliya k'a b'i bila kundama jumɛn na a b'i ladimi ko bɛɛ k'a yɛrɛ bila ale nɔ na tiɲɛ don dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye polisikɛ ye o tuma u y'a jalaki k'a yira k'a fɔ a mana tigɛ da o da ma ale y'a kale de k'a bɛ jamanadenw lakana ale man ka kulu joginba ye o tuma a bɛ kiiritigɛlamɔgɔw bolo nin waati la kunnafoni filanan ye an ye min bɔ informateur kɔnɔ a ka bi bɔli don wajibate n'u ka hinɛ polisikɛ la k'a d'a kan i y'a fɔ cogo min ni banabagatɔ b'i bolo i ɲɛ tɛ fɛn ye dɛ i dun mana taa dɔgɔtɔrɔso la kuma dɔw la matrɔni ninnu n'a infirmière n'a dɔw kuma dɔw la o fana bɛ maa négliger dɛ nka min ye nin ye hakili k'a tɔ dafa an bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ jɔrɔna ko ye kelen ala ka den ala k'a kɛnɛya ala ka infirmière ala k'a fana kɛnɛya walasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Mamutu kama wajibate ne b'a fɔ n ko sunkalo ka di nka yɔrɔ min bɛ digi la i b'o dɔn wa o de ye minɔgɔ ni kɔngɔ ye n'o bɔra la dɔrɔn foyi tɛ a tɛ foyi kɛ na o ye limaniyabaliya ye n'i limaniyara minɔgɔ t'i tɔɔrɔ kɔngɔ t'i tɔɔrɔ foyi t'i tɔɔrɔ limaniya dɔrɔn sun ye limaniya de koyi i ma ye kuma dɔ la sun bɛ tigɛ f'an bɛ ɲininkali kɛ ko gɔlɛ cira o cɛ ayiwa ala k'a ko nɔgɔya wajibate an bɛna lajɛ halisa k'an tɛgɛ don min ye Express de Bamako ale ko cogo di Express de Bamako an bɛ Jakite sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ siga t'a la a ko an ka taa direction nationale du trésor sɛbɛnnikɛla ko e ko suma bɛ yen dɛ suma min bɛ a suma man di dɛ waribontigiw sɛbɛnnikɛla ko an bɛ Jakite n'i ye trésor national direction nationale du trésor lajɛ a ko yuruku min ye adamadenw ye k'an bɔ ɲɔgɔn na a ko ɲɔ ɲalen bɛ Mali kɔnɔ nka ko min kɔni ye yen ye n'ale ye Mali yɛrɛ fogofogo ye a bɛ Jakite ko man ɲi ka ye yen dɛ nka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye magoyi kɛnɛkan da ye ko de bolo dalen bɛ trésor kɔnɔna la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sɔrɔla min ye wulikajɔ ye maa dɔw fɛ mɛ de i b'a ye k'a fɔ ka mandat b'u bolo sabu san tɛmɛnen n'o ye 2022 maa minnu bɛ n'u y'u ka baaraw kɛ kɔmɔseginna u kan ka sara o sara mandaw taara ka d'u ma k'u ka to ka nafolo minɛ trésor la sɛbɛnnikɛla ko o nafolo min bɛ n'a ma sara ka ban fɔlɔ a tɔ tora miliyari 200 ye olu sigilen bɛ k'u ka nafolo makɔnɔ u bɛ taa ni ka segin boloda u ɲɛ a tɛ ka da wari kan fɔlɔ u b'o sigi kɔnɔna la min ye mandat kurakɛlaw ye an bɛ Jakite ba ye k'a fɔ olu kɔni bɛ na dɔrɔn tile ka dere fɛ u b'u kari ka don dɔrɔn k'u ka bɔrɔ falen bɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu sigilen bɛ da la ka wari makɔnɔ sabu juru min b'u kan a tɛ k'u labada u ka dusu kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka dɛmɛ ɲini ni ka taa fɛn fɛn trésor da la sabu taa yɔrɔ ni jigi wɛrɛ tulu la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye mandat kurakɛlaw ye n'o ye 2023 ye ka se k'olu ka wari k'o sara ka 2022 maaw to yen a ko an bɛ Mali jumɛn kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina min filɛ nin ye maaw dɔw de ka janfa ye min ye trésor ye a kolobaw min ye a disibaw ye a ko n'i y'a lajɛ min ye trésor ye a bɛ Jakite ba ye k'a fɔ laɲini tun kɛn bɛ min ye nafolo ɲinini na a ko Mali mago bɛ wari min na an bɛ don min na ko bi n'o ye 2023 ye o bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyari 1000
miliyari 400 ani seegin bɔɲɔgɔn ko k'o ɲini ka na n'o ye dɛ. 1408 milliards de francs CFA. Sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate sigikɛn bɛ k'o makɔnɔ ni ka bɔ farafinna warisobaw la o sɔrɔli ntanya bɛɛ. Sɛbɛnnikɛla ko mun de sɔrɔla nin waati la o de ye miliyari 30 bɔɲɔgɔnko ye. A ko o sɔrɔli tɛna bali maa la ko k'a sababu kɛ hakilina mun bɛ yen ko fasoko tɛ yen ko yɛrɛko de bɛ yen o de jaabi filɛ nin ye. Bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na maa si mago tɛ jamana la a bɛ jate maa kura minnu ka wari bɛ ka sara a yɛlɛ ni olu bɛ min bɔ a la k'a di ko de nɔfɛ ko filɛ nin ye. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga n'a t'a kalama k'a ka bɔ a kalama jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta n'a t'a kalama ka bɔ a kalama Mali trésor kɔnɔ bi ko suma bɛ bi ye mandi baaraw tɛ ka k'a kɛcogo la ministre Sanu n'o ye ministre de l'économie et des finances o kuma ko fɛn dɔw bɛ yen k'olu tan bɛ k'a bolo dan ko ye min kɔni ye maaw ka nafolo ɲinita ye a bɛ jate k'olu dɛsɛ bɛ k'o sɔrɔ min ye hakilina kura ye ko jɔn de kan ka sara 2023 ka 22 to yen dɛ kabako tɛ o bɛ se ka kɛ cogo di kabako yɛrɛ de ye miliyari caman o caman o ntanya bɛ k'o di maaw ma dɔ sigi bɛ k'a ta kɔnɔ dɔ bɛna tilekan diri de fɛ o bɛ posi fa ka tɛmɛ n'a ye o bɛ se ka posi fa ten n'o ta dir'o ma dɔrɔn o tuma a ye nin minɛ a k'a kɛ ten a ye nin minɛ a ka nin bila o kun. Voilà. Malikura ko ma se. Nin tɛ Malikura dɛ. Malikura ma se fɔlɔ dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate miliyari 200 min kɔni mandat mun dalen bɛ trésor ka tabali kan a ko trésor kan ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka se ka o maaw wele k'u ka wari d'u ma sabu n'i y'a lajɛ nin ye entreprise minnu ye a bɛ jate maa 1 maa 2 fo maa 100 nin bɛɛ lajɛlen de bɛ baara kɛ olu fana kelen bɛ du dɔw de kɔnɔ a ko gɛlɛya bɛɛ ni maaw ka wari ma sara jamana fɛ o tuma ko gɛlɛya kɔni fura tɛna sɔrɔ la abada. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Express de Bamako a bi a ka bɔli don. Bois Jabate an bɛ Express de Bamako maaw fo nin waati na min ye républicain ale ko cogo di de an bɛ jate républicain olu fana kumalen bɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Sidiki Dambele ko a ko min ye i b'a ye k'a fɔ finitigilakaw ka kiritigɛso an bɛ jate min kɔni ntɛnɛndon ye an ka taa ye i b'a ye k'a fɔ ko finitigilaka dɔw taar'u jɔ baara la koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana in kɔnɔ min kɔni ye sariya ye an bɛ jate o kɔni caman tan bɛ Mali kɔnɔ nka sariya batoli a kɛcogo kuma dɔ la ko majɛ de bɛ yen ni dun ye ko lajɛ an bɛ di min ye tribunal militaire ye o kuma i b'a ye k'a fɔ ale procureur général n'o ye magistrat colonel Sumayila Bagayogo a n'a baarakɛɲɔgɔn an bɛ jate ntɛnɛndon u ye ni audience u y'a dayɛlɛ min ye jalakibatɔ ye k'u wele n'i y'a lajɛ jalakibatɔ tun bɛ tali kɛ jɔn ni jɔn kan o de ye officier 1 ale ni soldat 2 ye sɛbɛnnikɛla ko ni officier ni soldat 2 a bɛ jate u ma jalaki dɔwɛrɛ la o de ye k'i to fini na k'i kale Mali jɔnjɔn na i ma ɲi ka gasi wɛrɛ ta ni ka jamana sɛgɛrɛ i tɔgɔ ma ɲi ka ye kuntanko la i ma ɲi ka ye suɲɛni na i ma ɲi ka ye kolokoloko la an bɛ jate jango ka taa bila fɛn min bɛ finitigilaka lagosi ni ka tila ka jamana ɲɛmaw lagosi i b'a ye k'a fɔ i ma ɲi ka y'o si la sɛbɛnnikɛla ko ni finitigilakaw ka baara kɔni kɛra mun ye jamana bɛ k'olu sara jamanadenw ka impôt ni taxe olu ma da u ma ko ye min ye jamanadenw ye k'an jɔ k'an ka minɛnw minɛ an na walima ka marifa da jɔ an na min b'i kun i b'a bɔ i kun n'o tɛ an b'i nɛgɛnɛ karaba walima min kɔni ye dugudenw ye min ye arnaque ye k'o ta ka dugudenw sɛgɛrɛ kɛnɛ kan kisɛjɛ kan kabako sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate min kɔni u ka faso fini i b'a ye k'a fɔ ka taa bila u ka marifa la nin cɛnni jugu ninnu u b'a boloda n'o de ye maaw ka impôt ni taxe donni fɛn na ni ka tila k'an bagabaga a ko in tɔ kɛn bɛ zonzanniba ka kɔmɔko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni finitigilakaw lajɛ an bɛ jate olu kɔni jɔra baara la ni k'u ɲininka u y'a yira k'a fɔ olu nɔ don u jalakira fɛnw fɛnɛ n'o sɛbɛnfura de daminɛ bɛ procureur ɲɛkɔrɔ u bɛɛ lajɛlen jɔnkɔla fɔ min kɔni ye kiiri ye n'ale daminɛna tile 1 ni tile 2 ko tɛ n'u bɛ don ka tila k'a daminɛ kura ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye kiiri in ye a na sigi sen kan tuguni kalo kura la a bɛ jate janko hali bi ko minnu sɛgɛsɛgɛlen don ko minnu nɔminɛlen b'u nɔfɛ ni ka se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a jaabi bɛɛ lajɛlen dɔn a ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ kan ka wele k'u ɲininka tuguni n'i hakili bɛ a la min ye finitigilakaw dɔ ye mugu kɔni k'a ci wari baarakɛla dɔ la
la an bɛ jate min ye Bamako galakada ye olu to kaso la min ye gendarmerie kɔnɔna ye u y'u senfa bolo taara ka da maa dɔw kan o tuma ko bolo taara ka da minnu kan dɛ olu kan ka taa jɔ min ye tribunal militaire la k'u ɲininka u dalakan na sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate ko maa min bɛ min kɔni jalaki ta mɛ k'u sɛgɛrɛ finitigilakaw don a ko o min bɛ jamana in kɔnɔ bi o de ka ca ko ye a ko kungosi o banna mara banna an bɛ jate jogokolontigiw bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi n mago tɛ n kɔ kuma na o bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi ne mago tɛ n ka ɲɛma la ne mago tɛ n ka jamana yɛrɛ la ne de ye faso fini don faso ka marifa de bɛ ne bolo min ka di n ye n bɛ t'o kɛ foyi tɛ bɔ a la fo dɔ ka ɲininka i bɛ Mali de taabolo filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye état major lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kalenkan ye fɛn min ye bi o de ye tiɲɛ o tiɲɛni n'o de bɛ ka bolo dɔ ka unité kɔnɔna la an bɛ jate nin ka ko ka jɛ a ko ko ka jɛ mun tun bɛ jamana kɔnɔ dɛ o ko ka jɛ kelen de bɛ yen finitigilakaw finitigilaka ne minɛna k'e ye kɛwale jugu la nɛni b'o la buruja b'o la min ye sonyɛni b'o la ka taa bila lagosili wɛrɛw la ne maa min yer'o kɛwale cɛjugu la an bɛ jate bɔ mana k'a kalama i ka da la k'a fɔ k'e kɔni n'i ma gɛn ka bɔ fini na i na ɲangi fo ɲangicogo jugu ka tɔw ladi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Sidiki Dambele ale ka sɛbɛnni don vous écoutez Radio Jekafu depuis Bamako. jogokolotigi ko tɛ énergie kɔnɔnaw la jitigiw minnu bɛ ji di mɔgɔ ma o n'a ɲɔgɔnna de minnu b'an ka siraba dilan u b'a yuruguyurugu b'a fan bɛɛ u k'a ɲɛɲini ka ɲamani n'u kɔni b'a fɛ Malikura in ka dilan bɔ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ministère bɛɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la élection bɛɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la awɔ mɛ min f'i ye dɛ u kɛn bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko nka maninfin dan de y'i se ye ayiwa ni an tɛna maaw minɛ k'u kunkolo formater Malikura bɛ ka fɔ hakilina kɔrɔ de bɛ maaw kunkolo la kɛwale kɔrɔ de bɛ maaw kunkolo la ko ka Malikura jɔ o kɛwale kɔrɔ kan o bɛ se ka kɛ cogo di Asimi filɛ ka sɔrɔsiya formater nin ka binanw sanbaga a tun bɛ ni tun y'a fɔ jɔni ɲɛna ko nin bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ est-ce que mɔgɔ tun bɛ da la a sɔnbaga tun bɛ dɔgɔ a m'a jɔ a jɔyɔrɔ la wa o kɛra o ma baara mana di maa min ma bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la walasa jamana in bɛ ɲɛtaa sabati nka min ye ɲɛmaaw ye fo ɲɛmaa fana ka kɛ misali ye ko n don dɛ Kami de b'a ɲɛmaa tɔn filɛ siga t'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ kɛ maaw nɔfɛ dilanni ko la o tuma min ye fasoden ɲuman kanu na ɲɛmaaw yɛrɛ ka misali ta bɛɛ k'i jɔ i jɔ bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la siga t'a la n'o kɛra kuma dɔ bɛ dɔ la an bɛɛ lajɛlen sago ye min ye o bɛ sɔrɔ nka ni ɲɛmaaw m'u jɔ jɔyɔrɔ la u ni min ka kan ɲɛmaaya kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ a tɛ nɔgɔya sogo ka pasa muru da ka go siga t'a la Jabate e ko nin tɛ kɛnkun nɔgɔyalen nin ye bi ta nɔgɔyalen an bɛ Jakite don bɛɛ n'a dugujɛkan don an bɛ sigi a kan min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye a tun taara taama la nka Ala y'a ɲuman ta ka sigi n'a ɲuman ye ka na sɔrɔ yan ni Ala ni kira sɔnna ma sini alamisa n'o bɛ bɛn mardi kalo tile 30 a bɛ se kɛnɛ kan min ye kunnafoni baara ye ka da don a la min ye journaliste Seydou ye maaw bɛ ka ɲininkali kɛ a bɛ congé la Amadu El Konade jagoroni b'a la kun taara mission na mission ma kun cɛ jangoroni kɔ sɔji b'ale ta a y'i taara kɔnɔ fa sɔ la Kolokani don o don sɔ Kolokani a ma ɲɛ min kɔ sa sɔ ye Konare kɔnɔ kari o tuma an b'a fɔ sa ko Ala ka nɔgɔya kɛ i dɔgɔya ka Bugari don min ye Bugari ye ale sen bɛ kiriki la o tuma min ye Bugari ye ale fana bɛ baara la ayiwa tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin n'a fana ɲuman ye o tuma n'a dun k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sen bɛ kiriki la a bɛ Jakite min ye e ni ne tile 3 in kɔnɔ e ye o tuma baara tɛ langola abada o tuma e ye ne dɛmɛ baara la jamajɛ baara ye jɛgafɔ ye jɛgafɔ ye damu ye an ka jɛ k'a fɔ ka jɛ k'a kɛ o tuma n'o kɛra o tuma an ka laɲini ye min ye o bɛɛ lajɛlen bɛ sabati Mamutu Kamara k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale de bolo bɛ nɛgɛ la n'ale fana ma jɔ a jɔyɔrɔ la o tuma e ni ne ka kuma a tɛ bonya ka taa fan si maaw de bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ maaw de bɛ k'an lamɛn jamana kɔfɛ maaw de bɛ k'an jukɔrɔma tintin maaw de bɛ k'an wele jɛgafɔ ka kunnafoni balan waati sera o tuma a mun de bɛ yen waati sera an sigilen bɛ k'aw makɔnɔ a y'a ko teliya sabu n'aw ma kuma an fari tɛ foni aw ka kunnafoni balan ni an ka pikirini ye aw de b'an fari foni k'aw nisɔndiya o tuma min y'o encouragement ye an tɛna saliya o la abada an bɛ Jakite dugu ɲuman mana jɛ an bɛ boli dɔrɔn ni ka kumasoba in sɛgɛrɛ ka na sɛbɛnfuraw lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ min ka di jamanadenw ye ni k'an da don o la o tuma min ye bi ta ye nin bɛ dansigi o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn chef d'escadron Lansana Tamba